amta sa kokantuware la sa ayera ka fo ni iranga ye misil do koni ulu yo fli katala mi l'américain nga sigoro do be no o ye ber serai alere be baren ka ulu fei mi Israël uruduga fa fe mina numbe ya ira sa ko jaw koni mega tebe bololo sanfe na mi américain ye ulu koni ma so jamu no mafio iranga ka nyemaw ulu era ira sa ka fo ko ulu e américain ka pangru flana wala da situni do C30 ya ira sa ko famru ngoni yo dasi wa mi yo ga wuli ga jono ga chesri ye ko fana ke afungira la ka bosa ko mi avion bola doy notume F16 F15 e ngondana ko o koni kun o avion dasi le ko fa sa tiranga ya ira sa ka ko mai ngoni ka sra ka progoto ka bo kuluma dawla ko sabla ko yora in ko kunga gele Donald Trump ya ira sa ka ko ale koni dimine mbali do ni watina ko sabla ni ay ka fo ale masuna yoro na le te mayoro ulu ka dasibi Iran fe ko bora irislakaw yoro ko ni irisimi kolosi ko ale na wuli ka joge ka chesrike ka Ukraine kele ya kubaya irisikaw ulu fana ku ya jabi ka ira ka faye ko akana ko da ngama nga ulu jamana mu ka wuli ka joge bi beni kele asrafa ya samiye uni Iran ka kele musa bantu ko bi alsa president Trump ya ira fana ka fo ko mi Iran nyamawiye ko numu kolosi ale na wuli ka joge ka nyesu ka central energy turuma uka pon ani Iran roba bela jile numa detra dor munzu daele waya ila fana ka fo ko tuma nuntna na ket kuma langalo eti to ka ke jamala kuma eti ko ote Iran ya ila saka fo ko mi America yen ko ko ka pilote kene mi be ku e akisi kwa wala masaka ke ko sabula ko mi États-Unis ko avec ko kuma mu foni ko mamun Europe mo ko la ko masaka ulula kisi Cameroun ga fe mi wasablo ko nana sa yen feresi senga jamana kuntigi ka danga sigi ale la danga min be bi no na suga jorota ni jamana kuntigi desara walma ni ka ko ma sega nyabulo Europe jamana la sa ila ka ko min dugugoro mugo ko ni sa o chama ko ni dugo no yoro la kere na gazo di be serbi ni Hongrie ka o fi uri era ila sa ko wala min ra serbi no dugugoro mugo no ni bom no dugoliye ko bela jide sara ka ta sura sa o gazo di do o kere flala mi minanu ni abe tajire tasaka wa irisla ka fe kana na nazara la ka fe serbu ko ya ila saka foko ulu ya ira ongrawla ku ka fere ni dabali sigi sena ya sawu rep su galla kana ko asabatu to mina maroko masake ale ye folni tamni 70 Senegal jamana kuntigi ma Senegal ka sambi woro ni woro hukumu ko nana o wati kele ko nana sa Ousmane Sonko ale re bora ka kuma foka ira saka foko mi Senegal ira ko nana ministre ka tama olubna na doga ko sebe sorote jamana kono ka boga ta mission ba oni fona ko koni yo bo jole folo ku fo mi soro ko ka bastigi ko sabula kurantiga ko taji soma yela ko alen jamana do na ko lom soro ko ni ministre ka ta yoro la ko tana be ko mi gouvernement ay benga o ka iranya ila saka ko mi wuli ga do ko ale o bali americain ko ma ga wuli ga do mi ga tuga pilote do ta sa ko yo ko imbali pangunu chama ani helicopter chama ku yo dasi na États-Unis ko kuma te che bi ute che sini o sabula uluba do ga ko ye minge ku ye barange ko ka soro ko mani ma twala Pentagon ni no America nga ulu masire tawa ga soba do e ale ya ila saka ko ka soro si chama ngoni jogina kelen seve ko nga ko mamunu jogina uni iranga kelena ko o koni dara ulima buya ko so ko sabula ko mamunu nin tola ko ma cha ko sobe iri sinyama ya ila saka ko ulube uliga jola ni watina ya satuga suga bela jilena minye mekalo tile kolontoy o nyina mali musa ka tumna irisla ka fe je mama fale on chama ulere kanga nyonsoro irisla ka fe ka sika nyina je aleke iranya ila sako ale ya maria mamunu be nunu bato bulubulu nube manivunga de membara o ka sika tebe o wati kele ngon kona na sako minye boshilu dawiye yulu da kolosi ka nyeshi uga yoro chama ma do ya ila saka fo lu kolma to maoma be ibe ben kona na ibe ga na basigile lafia ika sika tumenika minonye katika barake ka soro deguma isoro libanga ya ira ka fogo ni wati da bango na kono luka bomar ma daga cha koswe mugo jugu mega kirulu fe mi dugu denga sa onye ulu de sa wa osta en fana o kololo e munye o ka foga jamana ira koni asigile note ota ma ya ira saka foko ulu kono wati gele man kona na wati na sabula mi bengante ka sika soro uni États-Unis ni nyante mi nazala la jamana ya ira ko États-Unis mega ani iranga kele nyina wotugo mi ko ta nyina wotugo ye sabula ulu bulo otibe Israel ka fe ma chama ne bora ka ira sa ko kelam mesena uni irante
k'u ma jɛn n'a ye maa minnu bɔra k'o baara kɛ sa min ye gazi ni grenade kɔni cira ka se k'olu yɛrɛ kɛ Tanzanie ale ni Irisi y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa pankuru sira bɛ se ka sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o baara olu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bila ka ban min ye Tanzanikaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ka maa caman bɛ yen a wulikajɔ caman bɛ yaasa ka se ka asile sɔrɔ u bɛ tɛmɛ Irisi jamana de fɛ o de la u ye nin bolodilan sira in kɛ drone iranien dɔ o kɔni tasuma mɛnɛna o la min ye baaranikaw fɛ yen nka maa ni ma to a la États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ko min ye général min fatura n'o ye Kasem Sulemani ye Irankaw ka généralba ye ale masuna maa minnu kɔni bɛ États-Unis fɛ yen k'olu kɔni caman yira a ɲini fɛ sa ko u kɔni jɔyɔrɔ min tun b'u bolo o bɔr'u bolo États-Unis fɛ yen ka kɛ ni degun bɛ bi bi in na fana y'an sera ka min